be bela jele ni watina bi kibara mambulo kada bloka ore mali froba chakero mbeno ni ankoma agence nationale de la sécurité routière ni oe anazare ule sebe no bo ka yire ka fo ko 2021 na samba fla ani mwan gile ko sira ba kasara chayara ko jugu kibara msirama ulu ko ne ayire ka fo ko samba fla ani mwan gile ko nala ko sira ba kasara mkela ko akachani batain ko wa o hayam ko ni kele flani ayira ka fo ko mo ba kononton ko ulu jogina wa fene mo ke ma wolo bla ale ni bisabani ko ulu fene bonela unina ka sababu ke siraba kan kasarai ni furu bala chake yero o barakela on kon ka fala ula ayire ka fo ko samba fla ale ni mwan kile ko o siraba kan kasara jara ko sabai ka teme o dara sam kan la ni o ye samba fla ale ni mwan sabla o saina ayere la ka fo ko mo ke ma woro ale ni mwan fla ko ulu bonela unina ka sababu ke siraba kan kasarai nga samba fla ani mwan kile ko nala o kera mo ke ma wulumla ani ni bisabani woro o benata ni manu ko ni ka hamina ko sorolete do era fesiano sabla unyabala nyinansa ni o samba fla ani mwan fla ko o siraba kan kasara ulu barga ka buya ko sobe ka tebe san fla de molin nu bela jelinka sabla ni ata kalaje ko kabika ni sai kon damne akalona ni ko siraba kan kasara mu kera ko o beta mugana ko wa ko o mugana era kon fenela ko mu kera kuliguru siraka ko o ga janin tayin uga chetemina fene klala ka yire ka fo ko kuliguru sira ale ni sebu sira ale ni kati sira ko ulude sira banga kasara ka chanko sebe ko wa ko kati sira era kon fene ka ko o mugo boneta anina ko o le ka chanya atobe fene sababu yala we ala nyini siraba kambulla bela jele fe bela jele kon ka ajanto ko de la wutula bela jele fe de la klaka ajanto ma wero fe la ibse ka mun ko ga vibla da jela balma am me fe kan kibaro de da okluka ani je ka oklu manjala o kan be anwa